Ko ye nɔsi Nɔsi. Nɔsi, e tɛ nɔsi dɔn wa? N bɛ nɔsi dɔn. N kɔni bɛ kuma de fɔ Zara ɲɛna. Ni Zara m'a kɔlɔsi, a bɛ k'a muso tɔw ladi. Ee, nɔsi mɔgɔ lankolon. Hali ne tafe siri la, nɔsi bɛ tugu i kɔ. O y'a dan ye. I kelen tɛ tuguni. Bi kana fɔ k'i bɛ segin i ka vie kɔrɔlenw ma tuguni. Waliden de taara ka d'i ma. Ni furu fila dun kɛra ɲɔgɔn fɛ, aw bɛɛ kɛra ɲɔgɔn jigi ye kaban. Donc kana to nin fan fila si la. Ko a ka cɛ wɛrɛ ɲini, ko min ye bɛnkaliko ye, k'o banna ka ban, ko bɛnkali y'a muso sɔrɔ ka ban. Donc i bɛ hakɛ to, temps t'anw bolo, an bɛ ka taa ci min na, anw pereselen don. N buramuso, an ka taa. Gafu, i bonya b'a la, mariage ye dimanche ye. Fo ne Gafu su. A fana mami ta bɛ to nin ma. Ka kɔnɔ ta gɛlɛya la. Kana kɔnɔ kɔrɔ gɛlɛya la. A fɔ den in fɛnɛ bɛna wolo maɲumako la tan. Ne se tɛ den in ka wolo maɲumako la. Mais Ala, n y'a ɲini i fɛ, den in kana maɲumako la. Ala, n y'a ɲini i fɛ. Ne mami, ne jiginnen kɔfɛ, i ka se kɛ n ka taa den in dayɔrɔ la. Mɔgɔ bɛ se k'a sɔrɔ yɔrɔ min na k'a lamɔ. Ala, n y'a ɲini i fɛ, den in bangelen kɔfɛ, hali n'i bɛ fɛn kɛ ne nin na, n y'a ɲini i fɛ, den to yen, a k'a ka ɲɛnamaya kɛ. Uy, ne kɔnɔ. Is, waay, ne kɔnɔ. Uy, e ne ba. Uy, uy, ah, ne kɔnɔ. Ee Ala, barika Ala ye koyi. Aa diɲɛ, dɔ bɛ hami denko la, dɔ bɛ den wolo ka t'o fili. Ah, mɔgɔ t'a dɔn a fana y'a kɛ kun min na. Ala de ye n don ne yɛrɛ garizigɛ la kɛ. Ne bɛ Ala fo ka barika da. Ne kɔni ma nin den in lamɔ n kɔnɔbara la kalo 9, nka ne b'a kɛ i b'a fɔ ne yɛrɛ den ni jeli simi. Nin ye ne yɛrɛ woloden de ye koyi. Ne bɛ Ala fo ka barika da. Ala ni ce. Ala tɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi kɛ ni kun tɛ min na. Eh, grand frère. Eh? N bɛna taa Nɛnɛ fɛ yen nɔ. Ni n bɔra Nɛnɛ fɛ yen nɔ, n bɛ sɔrɔ ka passer grande sœur fɛ yen nɔ. Cɛ, i b'a dɔn i ye min kɛ Zara kun, i b'a dɔn nin diyara ne ya. Cɛ, nin ye nin bɛɛ de kunna wolo. Parce que i b'a dɔn ne ye kuma nin a tun bɛ Zara kɔnɔ de, ko Zara tun tɛna a yɛrɛ dɔn. Ba tun bɛ kɛ Zara kɔnɔ de k'ale kelen de muso, a bɛ fɛ ka musoya de yir'i la. A b'ale kɔnɔ k'ale kelen de ye muso ya. Nin nɛnɛ ko in diyara an bɛɛ de. Mais n tɛ fɛn kelen f'i ɲɛna, a bɛ min kɔ yen ko nɔsi, n'a bɔra nɔsi ko kalama a bɛ nimisa o. Parce que n'i bɛ cɛ sugunɛji milen ɲini, n'i tɛmɛna nɔsi kan, i t'a ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i ko sugunɛji milen dɛ, o de ye nɔsi. Nin ye ne den de ye fo ka su ko ka dugu jɛ. Wa a yɛrɛ dun ka ɲi nɔ koyi, cɛmannin ɲumannin. Ala k'i balo n ye. A barika Ala ye. Foyi tɛ nin sɔrɔ. O yɔrɔ la ne bɛ ka jɔ, kana na segin ka na manamanakanw f'i ɲɛna, e kana na segin ka taa waliden dusu kasi. I b'a dɔn ne yɛrɛ ye muso min ye, a ladamunen don, mɔgɔ ɲɛnama don, a bɛ mɔgɔ kanu. N'a ko k'a y'i fɛ, a b'i fɛ, n'a ko k'a t'i fɛ, a t'i ka ko la bilen. E grand frère, o de bɛ ka ne kɔnɔna jɔrɔ koyi, ne kɔnɔna filenba don o yɔrɔ in na. I kana na ne dusu kasi ko Zara dɛ, parce que Zara kɔni t'a si dɔn. Non, n'o don dɔgɔ, kana jɔrɔ o la. An tile. E Lala tɛ dɛ? Ee. Ah, Lala ala kɛ den foyi diyara ye kosɛbɛ. Ee, a bɛ kɛ cogo di Bina? I bɛ hakɛ to. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Ok. I y'a mɛn? I da ka sunɔgɔ. Ɔ, komi n kun y'a f'i ɲɛna, n kun bɛ taa Nɛnɛ fɛ yen, ni n bɔra n bɛ taa grand frère, grand sœur fɛ yen. An t'a ko kɛ ten sa. Ok, k'an bɛn. Ok, k'an I bɛ n ka bɛn. foli fɔ grand sœur in na. A b'a mɛn. Ko n segintɔ bɛ bɔ a fɛ yen. Ok, fo ba tɛ yen, n b'a f'a ye. E Bina. Ah. I bɔra an fɛ yen tilegan na dɛ, o ka di. Ah, ka di. Ka di. Tiɲɛ yɛrɛ la n ye denko min mɛn, Awɔ. an nana o de la. Awɔ. N b'a dɔn i yɛrɛ ɲɛnafin bɔra i la sa. Ee, ɲɛnafin bɔra an na kojugu. Awɔ. Walayi ɲɛnafin bɔra an na. O ka ɲi. An kɔni an yɛrɛ kun da kun ye i cɛ ko ye. Awɔ. Mais komi an ye yɛrɛ sɔrɔ a t'an bali k'an ta f'i ye. Awɔ. An kɔni an bɛ ladilikan mun d'i ma. Donc an bɛ mun f'i ye, n'Ala ye den d'i ma, i b'a minɛ i bolo fila la. Den mɔgɔw bɛ ka ɲini u sen n'u bolo la, o tɛ k'a sɔrɔ. Ni Ala y'a d'i ma nin cogoya in na tan, i fana kan ka den minɛ ka ɲɛ. Donc a ka ca Ala fɛ. Donc a bɛna kɛ mun ye sini mɔgɔ si t'a dɔn, Ala de b'a dɔn. O tɛ? Donc o de kun don ka f'i ye. Ee, walayi n'Ala sɔnna a ma, n y'i ka kumakan mɛn. N yɛrɛ y'a fɔ Buwa Kalifa ye. N ko nin den kɔni, hali ni ne ye den 100 de sɔrɔ nin kɔfɛ, nin ye ne den fɔlɔ de ye. Hali ne ye den 100 sɔrɔ nin kɔfɛ, nin ye ne den fɔlɔ de ye. N ko n'Ala sɔnna ma, n b'a don sogo ni ngolo cɛ. N'Ala sɔnna ma, baasi foyi t'a sɔrɔ. Wa sigida mɔgɔ si tɛna jigin ne la nin denko in na, n'Ala sɔnna a ma. Fɛn fɛn kan ka kɛ den ye, n b'o k'a ye. Awɔ. Den yɛrɛ tɔgɔ dara jɔn na dɛ? An y'a tɔgɔ da Bafin fa la. Bafin fa, tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ. Musa. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a balo. Amina. Ala k'a kɛ a tɔgɔma ye. Amina. Ala k'a lamɔ si diya. Amina yarabi. Awɔ, o ka ɲi kosɛbɛ. Awɔ, sisan ne bɛ sira ɲini. Awɔ. Sira b'i bolo. I ni baraji. Nse. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Nse. Ee, a bɛ kɛ cogo di? Ee, Musa. Ala k'i k'i tɔgɔma ye. Mari, i tɛ na n ka kuma ɲɛfɔ, i b'a dɔn ko Zara ta de bɛ ka tiɲɛ ka taga fɛ. Halaki de binnen Zara kan, n'o fɔ ta tiɲɛ tɛ dɛ, halaki. Ne yɛrɛ dabali bɛɛ de banna ka ko la, a yɛrɛ ɲinɛ bɛ. Ee, nin hinɛ man ka don i la. A ka cɛnin kɛ. Nɔsi, o de na n ko nin ne lajɔ. A b'a kɛ. Manamanakan caman ne b'ale lamɛn yan. Donc i bɛ fɛ fɔ sa ko nɔsi bɛ ka Zara labila i k'a ka plan don i kɔrɔ de Nin ya. tɛ jigin a la, Zara de y'a yɛrɛ bafoué, a y'a yɛrɛ bɔ da la de. Halaki binna waliden kan. Mais an k'o bɛɛ to yen sa, i kɔrɔmuso in yɛrɛ kɛ. Ee, cɛ n'o ko ye Zoli, n yɛrɛ ɲinɛna k'o kuma f'i ɲɛna o. Ee, dɔrɔkɛ dɔ nana den d'a ma, misiri mɔgɔw de nana den dɔ d'a ma. Den cɛmannin ɲumanba walayi. Kana Ee, nin nin fɔ diyara n n ye. ye koyi. Ee, ne kɔrɔmuso kɛra denbatigi ye. Ee Ala. Walayi, Ala Nin dun ɲɛna kɔni. Toro mɛn. A kun sɛgɛnna nin denko in na sa. Tiɲɛ yɛrɛ la. N kun ɲɛna cogo min na. An tɛ dɔ fara an sen nɔ kan wa? An dɔ fara an sen nɔ kan. Marie, ça va? Ça va. Ko bɛ cogo di? Coucou, ça va? Ça va. Marie, a kɛra fama ye dɛ. A kɛra fama ye, e bɛ sɔn k'o fɔ ne ɲɛna. E de m'an gɛn i fɛ yen na. Marie, e kɔni dɔrɔn ne bɛ se k'e gɛn fɛ yen na wa? Zara e vun ka na sa. Hali o don na ne ye e wele i ma ne ka appel ta E Marie. ne ta mun na? E pere de vun ka na. Ne bɛ se ka vun k'e la wa Marie? K'e ka di ne ye de. Dawule e vun ka ne na koyi. Ee, Bengali dun? A bɛ Bengali. Bengali bɛ yen. E bɛ n ka foli f'a ye. A b'a. Ko n bɛ k'a wele a tɛ ka n ka appel ta. Mais tile fila in na n bɛ sira la ka taa. Bengali jɔn? I kɔrɔkɛ Bengali. I place t'an fɛ yen. Han Marie? Fiyewu. Ne yɛrɛ fɛ n ko Bengali wɛrɛ de tun bɛ carré kɔnɔ mais ne kɔrɔkɛ kolo ka. Marie, est ce que i b'a kalama ko o kuma bɛnnen t'i da Marie? Ee, o dun bɛnnen don ne da dɛ yingi. O bɛɛ to yen sa. Ne y'a mɛn ko Bengali ye muso furu. Ou bien n t'a dɔn k'a ye woro de bɔ. Ayi woro wa? F'a b'a fɛ yen. Han? Ɛɛ woro jumɛn? An fɛ. O tɛ se ka kɛ o, Mari. Ne ba y'i bila la. I b'a dɔn k'i kumana k'i ye fo de fɔ. Mun kelen? O ma Bɛngali bɛ k'i yɛrɛ kɛ jɔn? O Bɛngali ye ne de ta ye. Bɛngali ye kuma minnu fɔ n ye ka tɛmɛ. E Ne ba, ne ka kuma kelen f'i ye, a to n'i ka nɔsi. Nɔsi? Ne yɛrɛ bɛ ka nɔsi, nɔsi tɛ ka ne ka appel ta o. Nɔsi ka faga bɛ bi dɔɔnin na, Bɛngali fana faga bɛ bi dɔɔnin na. I ma foyi y'a la. Min bɛ ne ni Bɛngali cɛ, ne b'a dɔn Mari, Bɛngali tɛ se ka nin. A tɛ se sa. Cɛ furulen, ko mun bɛ ne cɛ? Mun cɛ furulen? Kana n'o kuma sugu yɛrɛ fɔ ne ɲɛna. Hali n'a furu la, a bɛ bɔ a ta la, a bɛ kɛ ne de ta ye. A yɛrɛ wolo. Awɔ. Taa muso sɔrɔ ɲɛ. Komi e yɛrɛ ye muso kisɛ ye. E de bɛ t'i ka diɲɛ munumunu ka tila ka segin ka na fɔ. A bɛ Mari, daga de bɛ o ne kuma kɔrɔ wa? bɛnnen t'i da sa. A kuma bɛnnen don ne da Walayi sa. bilahi, o kuma bɛnnen t'i da. O kuma bɛ ne ni Bɛngali de cɛ, o kuma bɛnnen t'i da. K'a y'i tɛgɛ su ne ɲɛ kɔnɔ. O kuma bɛnnen t'i da, Mari. Zara dɛ, i dusu Ayisa, faga ni nin ko in ye. I dusu faga ni nin ko in ye. Nin kuma Zara, yɛrɛ i bɛnnen dusu tɛ Mari faga da ni kɔnɔ. nin ko Mari in bɛ ye. cogo di ka kuma ninnu fɔ Bɛngali ma? Hali Bɛngali ye muso furu, o bɛ se ka Bɛngali bɔ ne taya la. Bɛngali dun bɔra O tɛ se ka Bɛngali bɔ ne taya la o. Mari, aw ka aw sigi, aw ka so sigi, ne b'a kɛ. Ne Zara, ne b'aw ka so sigi kɛ. N'i m'a kɛ k'a ee. Zara dɛ, an fɛnɛ nin kuma in f'i ɲɛna, n k'e ka cɛnin tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye I da bɔ a la, i da bɔ a la, koyi. Ne tɛ se ka n da bɔ a la, ne tɛ se ka n da bɔ a la, ne tɛ se ka n da bɔ a la, ne tɛ se ka n da bɔ a la, Zara. A bɛ aw da kɔnɔ k'a ma bɛn. A bɛ kɛ ko wɛrɛ ye, ne tɛ se ka n da bɔ a la. I da bɔ a la. An ka taa. An ka taa an ka sira A ye taa. A ye taa. Mais walayi bilayi Mari, aw fɛ sigi tɛ, ne bɛ nin kelen kɛ, a bɛ n'Ala cɛ. Est-ce que Bɛngali b'a yɛrɛ dɔn? Ɔ ka muso, a ma muso furu dɛ, a y'a furu a den de fa.